ayi fole manga tonga sumaya do salam alaikum dugutigi nyumayo salam alaikum no tara dugutigi yo salam alaikum mina do nyine kanga dugutigi de mao mina do de nyine de ke anga dugutigi mama mana do kasila akaya fama iye no tara kayo aunisu maka fule benda tukuti maka fule benda de nangu watara la kau nangu eka fule benda eka fule fle ekora mena efol ni dona tuku kono ni ma tuku tige barikata ella ba mena ke fitirma wala ala kana ke fitirma wala we Musulman mafo, be furu musulman mafo, be baroke nyongo fo, be dogone fo na mo watara, be na mo bene. Aya tonga dugu muso ma fo dugu tigɛ ma sababu la ni ya mɛn dugu jala muso de bɛ dugu ja muso yo muso yo muso yo muso yo aw bɛ min ne ye foli lase muso ma aya tonga dugu muso fo dugu tigɛ ma sababu la ni ya mɛn ko dugu tigɛ ya jala i bolo muso de bɛ dugu tigɛ ya ja niya meka tukuja le bro muso te bi ka tukuja aya to nga tigre ko muso ko done muso ai tigre done po ai ni ne ye muso fo aya to nga jeunesse fo sɔrɔ sababu kɔ ne ka se tuguni la ni su in na a sababu bɔra jeunesse la a y'a dɔn ka jeunesse fo ko jeunesse aw ni su ni ne ye jeunesse fo ko jeunesse ni su a y'a dɔn ka dugu sumuru fo ko dugu sumuru aw ni su dugu dajina yo dugu dajina yo benko awe mana do me kasila akaya fama mana do me kasila akaya fama ne yete senjiri mako baba tugo dajina yo au ka pole file au koro jombo da mine be ya dubine kono lebe jombo da be la jile ka pole la seoma kono tigo ka pole file nyatigo ka pole file ka pole file sadati ka pole file jombo da mi be dugune kono ne ye jombo da no bela telefone tai
ne bolo fila bɛ n kɔ aw ye a ye yafa n ma mana don min kasira a ka yafa n ma mana don min kasira a ka yafa n ma ne tɛ se kumana fɔlɔ. Ala k'aw ka kalan ta ka ɲɛ minnu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na Ala ka jɔyɔrɔ di u ma. Aw mana don ekɔliso la aw bɛɛ hakiliw ka sigi lesɔnw na aw mana